aw dangana aw ka dogo kunkunche jamukan kene kan 7/7 min be lase aw ma sibiri o sibiri radio renouveau ane renouveau télévision sans fait wala le kene do nyefoli kene do kunafundi kene do min kene konna la kunafundi la o dama be nyogon solo kene kan nyefoli ke jamana kunkan ko kan ni dogo kun aw munu ye dana da aw kan dogo kun wala saka o kunafuni ambe aw fo ka walima do munu be anta radio sanfɛ an bɛ aw fo ka walima dɔ radio renouveau ana no kan radio ina fo radio nyele ni segu kaw fɛ no ani radio wɛrɛw mali fanta anani bɛɛ lajɛlen fɛ an bɛ aw fo ka walima dɔ aw munu be an lajɛ renouveau télévision fɛnɛ sanfɛ diɲɛ ɲɛfɛ a mana kɛ mali a mana kɛ Congo Brazzaville walima diɲɛ fan wɛrɛw fɛ an bɛ aw fo ka aw walima dɔ aw munu b'an lajɛ bɔlɔlɔ fɛnɛ sanfɛ Bamako 24 n'a ɲɔgɔnnaw ani Zeno Media an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw walima dɔ aw ka danaya la ka ɲɛsin anw ma ni dɔgɔkun in kɔnɔ babubaw ye tali kɛ minnu kan o ye ka fɔ min ye fanga cɛfurancɛ fanga ɲɛma ale y'a ka faransi ta bako fɔlɔ kɛ min kɔnɔna la a b'o la wagati min laɲini kɛra min ye jɛkulu CNSP ko k'o dakolonci o baara o kɛra o hukumu kelen kɔnɔna la maa dɔw fɛnɛ olu bɛ mankan ci la kosɛbɛ ka sababu kɛ accord ko ye ko fanga cɛfurancɛ fanga ɲɛmaw k'u bɛ fɛ k'a lawaleya an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɛ bakuruba kelen k'an nɛn don olu ni ɲɔgɔn cɛ n'an bɔr'o la dɔgɔkun in kɔnɔ kuma min ni a cayara ka tɛmɛ kuma bɛɛ kan o ye tali kɛ semasi maaw olu kunkan ko ka Imam Mamu Diko ka semasi maa dɔw bɔra k'a yira k'a fɔ ko Isaka o jim tɛ olu ka ɲɛmaa ye bilen an ma an nɛn don o fana ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ kɛ jamana kunkan ko don walasa ka nin kuma ninnu batiri an ka maa welelenw Sori Ibrahim Diallo ka bɔ Renouveau FM na Sori. Salam alaikum. Wa alaikum salam kaba k'i fo lamɛnjɛri jɛkulu an tiɲɔgɔn minnu sira kɛnɛ kɔnɔ k'u bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ jamana in ye ala ka jamana basigi ala ka hakili ɲuman di jamana marabagaw ma an ka forow sɔrɔsi fara n bɛ se ka fɔ finitigi bɛɛ lajɛlen ala k'u fara silamɛsu kan amina ya rabbi ala ka kɔmɔgɔw mɛn ka sarakati b'u ye Malik Konate ala k'an bɛ sababu ma Isa an bɛ lajɛlikɛla ni lamɛnnikɛla bɛɛ lajɛlen salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Donc an bɛ lamɛnnikɛla lajɛlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ka Renouveau cɛ n'a muso ani tɔɲɔgɔn fɛnɛ plateau kan ka bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ jamana ye ala ka jamana basigi ka to hɛrɛ la na an ka jamana kɔnɔ maa minnu fatura jamana kumabɔli la ala ka hinɛ na k'u dayɔrɔ suma u taara ka fɛn minnu to fɛnɛ ala ka barika don u la maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko u joginnen don ala ka lafiya da k'u ye ka se ka Mali ka se ka fiɲɛ bɔ dada ma cogo min na an bɛ se ka hɛrɛ kun ye. Amin. Imam Muhammadu Kan salam alaikum. Walaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah an b'i fo Isa k'an tɔɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ ala ka jamana basigi ala ka sigi diya. Ayiwa Imam ABC parce que ale fɛnɛ Tɔnbɔkutukaw ye imam ye wagati bɛɛ salam alaikum. Imam ko yan ka ɲini Isa k'i fo bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ k'an lajɛ ani minnu bɛ k'an lamɛn k'a fɔ an ye denmisɛnninw de anw tɛ fɛn bɛɛ dɔn an tɛ se ka fɛn bɛɛ dɔn donc an bɛna hakilina de di donc ka bɛɛ lajɛlen fo. Ayiwa foli jara bɛɛ lajɛlen ye hali n'o y'a sɔrɔ kunnafoni kunkurunin bɛ yen min fɛnɛ man di kosɛbɛ ka sɔrɔ kɛ an balimakɛ ani an baarakɛ ɲɔgɔn kɔrɔ ye Asama kɛ ni kunnafonidila kun don 22 septembre la Shana Takiyo ale ka kunnafonidi gafe don nka a bɔr'o la ka politiki kɛ ka se ka kɛ Welesebugu maire ye dɔgɔkun in kɔnɔ ale tanyana kunnafonidila de don bi kunnafonidila de don sini hali n'o y'a sɔrɔ a tun bɛ baara wɛrɛ la nka kunnafonidila de don an bɛ tasi bila kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ye Asama kɛ ma kɛnɛ in kan an b'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ kun don min ni mɔgɔ dayɛlɛnnen kun don maa cɛ kɛ ɲɔgɔn kun don an yɛrɛ n'a ye jɛmukan caman kɛ yan nɔ a ye ɲuman caman k'an ye a tun bɛ ne yɛrɛ wele ka ca an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin a ma dakuru ɲɛ damadɔ na ani fana ni maison de la presse anw ka bulonba an kunnafonidila bɛɛ lajɛlen ka bulonba o bulonba ɲɛmɔgɔ so falenna dakuru ɲɛ damadɔ tour de table kelen o ka Malik Konate. Ok, Isa Kaba komi y'a fɔ cogo min na an balimakɛ ye Asama kɛ an bɛ dugawu dun kɛ ala ka hinɛ la ka dayɔrɔ suma ne n'a ka ɲɔgɔn ye laban je crois que kan ni hakili bɔ o waati la o kɛra ne n'a ka ɲɔgɔn ye laban ye ne kan tun taara Welesebugu an taara reportage dɔ la an segintɔ an ye accident dɔ sɔrɔ Welesebugu parce que an ka mobili bɛ ale mototigi dɔ y'i fili an ɲɛ non bon je crois qu'ale bɔra mototigi bɔra kɔfɛ k'an ka mobili gosi kɔfɛla la donc a bɔra ka bin anw yɛrɛ tun t'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ yɛrɛ magara mais an kɔni ye mankan dɔ mais an jiginna a y'a sɔrɔ k'a fɔ a tigilamɔgɔ tun ye connaissance perdue o kun na an taara gendarmerie la an taalen gendarmerie la olu ko komi accident don hali n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ k'a tigi jo t'a la mais a ye connaissance perdue déjà faut que a tigilamɔgɔ ka wuli cogo min na o ka se ka n'a bila an ka se ka Bamakɔ sira sɔrɔ o don y'a sɔrɔ a yɛrɛ kɔni tun kan ka taa événement dɔ la a yɛrɛ tun kan ka taa événement dɔ la mais a y'o bila
en tant que maire ka boli kana parce que ako ka fo ka kuna funti ɲɔgɔn dɔw bɛ gendarmerie la togo min na ka se ka fɛngɛ a nana an ye kuma caman kɛ a don an ye baro caman yɛrɛ kɛ yani an ka se ka bɔ gendarmerie ka se ka kɛ o kɛra ne n'a ka ɲɔgɔn ye laban ye a tɔw kɛra Facebook sanfɛla ye an bɛ dugawu dɔ kɛ ala ka hinɛ la ka da yɔrɔ suma a taara ka mun to fɛnɛ ala ka barika don la mun ye maison de la presse ta ye je crois que san saba i b'a ye k'a fɔ maison de la presse bɛ bureau kura sigi Dramani Kone Alou Kone ale ka mandat bana élection kɛra mandat kan ka ban le 31 janvier mais élection kɛra ka kɔ o ɲɛ donc je crois que élection fɛnɛ na i b'a ye k'a fɔ fêtière de fara kan fêtière jɔnw do fêtière n'a bɛ f'o ma les organisations fêtières de la presse minnu bɛ qui sont membres de la maison de la presse parce que i bɛ taa sɔrɔ fêtière dɔw bɛ yen olu fɛnɛ tɛ maison de la presse hukumu kɔnɔna na mais minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ k'u kafolen bɛ maison de la presse kɔnɔ olu le présidents bɛ sigi a ɲɛmaaw bɛ sigi ka se ka président kura bɔ ka bureau kura sigi donc o kɛra le 23 janvier o kɛlen na k'a fɔ bɛn kɛra kan k'a fɔ ko ka Basiriki Banjugu Dante k'ale kɛ o ɲɛmaa ye u nana président to na k'i n'a fɔ président bɛɛ lajɛlen bɛnna kan k'a fɔ ko ale ka kɛ ɲɛmaa parce que ale tun ye candidat kelen o kɔfɛ u ye Basiriki Touré ta k'o kɛ na comité de experts président ye donc o bureau sigilen kɔfɛ n'i ye jateminɛ kɛ muso fila b'a la o muso fila min b'a la i b'a ye k'a fɔ hali ni 30% ma dafa comme il faut mais an bɛ se k'a fɔ 28 ou 27 et quelques % quand même o dafara bureau kɔnɔna na bon bureau min fana sigira n'i y'a ta k'a lajɛ jeunes a bɛ tila bɛɛ lajɛlen an bɛ se k'a fɔ ka bɛɛ lajɛlen denmisɛnninakaw ye n'a bɔra maa daminɛ na donc an bɛ se k'a fɔ ko ninnu fana Dramani Alou Kone y'a bila yɔrɔ min na ninnu bɛ se k'a tɔ sa ka se k'a sankɔrɔta donc a ye welekan 11 min fɔ k'a fɔ k'u bɛ fɛ k'o kɛ u ka mana in kɔnɔna na je crois que k'a fɔ olu fana bɛ se ka kɛ dafali cogo min na presse bɛ se ka yɛlɛ sanfɛ. Mamadou Kane. Mais Adam n'est maison de la presse Mali qui a c'est vrai que Banjugu Dante tɛ mɔgɔ dogolen jamana in kɔnɔ yɛrɛ ye wulikajɔ caman kɛ notamment Urtel la ne hakili t'a la ko delila ka wuli ko Banjugu tema siya ɲɛ la wulikajɔ ka bon kosɛbɛ donc vraiment an bɛ dugawu de kɛ ala ka mandat in ɲɛ a bolo Mali qui ye mun fɔ ka compléter je crois pour la première fois AMAP ni ORTM intégré là dans membre B c'est une bonne chose maintenant les défis sont immenses je crois que Banjugu Dante min plateau kelen kan Forobabaro kɛnɛ kan a ye défi caman fɔ donc an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ parce que an ka milieu a tiɲɛna kosɛbɛ ka se yɔrɔ min na an b'o de kɔni voilà je crois que an bɛɛ ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que an ka se ka défi relever ɲɔgɔn fɛ il y a Samake an baarakɛ ɲɔgɔn vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka dayɔrɔ sumaya n'an bɛ taa de kiti n'ala ka nɔgɔya vraiment a ye ne bonya c'était un homme simple toujours avec le sourire Mali qui a fait au-delà de ce qui s'est passé à Welesebugu en portant un accident que ne taara en 2018 en Kilibala la ni kasum tera vraiment il me dit Mahamadou Kane je suis entièrement à ta disposition vraiment c'est des choses c'est vrai kuma kane do mais c'était c'est symbolique à Kadi mais il était vraiment disponible vraiment c'est une immense perte pour la presse. Il y a formé ce gars, il n'y a pas d'ancien journaliste, c'est un journaliste. Donc, alhamdoulilah, il y a solo, mais il est parti à la fleur de l'âge. Il a trafouné Kenya, donc, à Taragashi, il doit aller au Khalifa, même Tachi Blagas, appelle-moi. Abessi. Bon, doigt de dos, mais la dernière fois que je pense que une image blanche. Ne ko ko mbega bole c'est beau ne ma fin chama fo là c'était un peu confidentiel c'était chez lui que je fais partie parce que fendo tumba bolo ka foin ambe do drone ke ala kada rasul par rapport à l'Urtel bon Banjugu mimbe nyama la maison de la presse disons Banjugu mimbe nyama je pense que nous les keleke en 91 sur le plan médiatique pour que démocratie kana liberté de presse kana donc enfin en tant que jeune il a toujours été disponible parce que Commando le Banjugu Benewele quand je fais des choses peut-être qu'il voit mal c'est un inbox à Benewele quand il blasera ou en bout la main ça c'est clair et net mais quand faut Banjugu est là aujourd'hui ce n'est pas seulement en tant que lui aller quel intérêt fouike parce que Mahamadou Kane a fait ça Guéléa c'est entre nous-mêmes journalistes il y a des nyonche et puis maison de la presse ou cas d'aller parce que organisation Chamambeka créé Dogodo. Oui. Organisation Gadou. Voilà. Now mo sendo barala avec Guéléa Doni. Je pense que aya dakere maison de la presse mais renouveau et Guéléa Chamansoro. Donc bien vrai qu'il était président
mais à ma kisi fin chamana donc n'a ma ñoo mene ka fen nous be changer ça ne va pas être facile mais je crois que mo de do mimbe bare donc gele am bala ba non ambe fara ñoo kan o jagoade pour que bare to sorry Ibrahim Diallo. D'accord. Ne ba dam la ya la ya samake kabane ya don circonstances gellement doivent se faire oui banazole burama tijan Traoré mankan do kumbe manako village do wulise bugu fe banazole zone do village ni morcellement kera donc gelia bakun dona dugumɔgɔw ni miiri cɛ ka taa se buramazole burama yɛlɛ ka laɲini kɔnɔ o kɛnɛ in kan n sera yen tile kelen an y'o kɛ baara la baara in kuncɛlen n y'a kanu ka y'a ye parce que journaliste don n baarakɛɲɔgɔn don et puis maire don a kun tɛ kɛnɛ in kan kuma caman fɔra n y'a kanu ka ye ɲa la franchement gɛlɛya foyi ma don a sɔrɔli la an ye ɲɔgɔn ye kunnafoni minnu b'a bolo baara in kan a y'a diyan jɛlenya kɔnɔ tilennenya kɔnɔ o don ne dara la k'a fɔ n ko ja maire bɛ yen maire fana bɛ yen o don o ye n da la donc ka taa o don na kana bila bi la an bɛ ɲɔgɔn wele n'a nana Bamakɔ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ dɔw la an bɛ ɲɔgɔn bilasira baaraw tagabolow la franchement a fɔra n tiɲɔgɔn ye min fɔ a ka gɛlɛn ne ka fɛn sɔrɔ ka fɔ nin ta kɔfɛ parce que mɔgɔ min kun don bunadamadenya o kun y'a ta ye maison de la presse bureau sigi la Banjugu Dante a sigira cɛ min nɔ la a sen kun bɛ wo caman da la a sen dora wo caman da la an b'a deli Masa Rahamani fɛ ɲɛmɔgɔ kɔrɔya dira maa min ma n'o ye Banjugu fɛnɛ ye a ka se k'a ta ka tɛmɛ Dramane Alu ta dayɔrɔ kan sabula ni ye kunnafoni bulon ta k'a lajɛ gɛlɛya caman b'a kɔnɔ bureau min sigira dɔw bɛ kunnafoni di hukumu kɔnɔ olu tɛ bureau in kɔnɔ mais u kan ka don a kɔnɔ ABC y'a fɔ il est temps aujourd'hui da in ka yɛlɛ bɛɛ lajɛlen k'i yɛrɛ y'a kɔnɔ je sais maa min nalen filɛ n'o ye Banjugu Dante ye n y'a dɔn gɛlɛya caman de sen fɛ kunnafonidilaw ye gɛlɛya sɔrɔ kiri bonnakun kan n sera a ma n'a jɛra tiɲɛna a ye nimisi wasa a y'o sira de yira n na donc danayamɔgɔ don an bɛ se k'an jigi da kan an bɛ dugawu kɛ ka bɔ kuma in kɔnɔ ala ka baara in ta fanga ami an yɛrɛ bɛ an ka dugawu fara o kan n bɛ min d'a kan je félicite Ibrahim Traoré Itra ale ni kan ni ne on était sur le même ballon à la flash donc c'est une fierté pour nous je pense qu'en bas donc aw ka promotion de an bɛ Itra ka doni maison de la presse la an b'a saluer parce que c'est la victoire d'une génération an ka génération vraiment an bɛ a fana fo kɛnɛ in kan yan nɔ ani fana ni bureau mɔgɔw bɛɛ lajɛlen an bɛ u bɛɛ féliciter u tali la k'a f'u ɲɛna k'a fɔ ko an bɛ yan nɔ k'u accompagner an bɛ yan fana ni k'u critiquer c'est clair et net an bɛ yan k'u accompagner an bɛ yan k'u critiquer Banjugu Dante ne tɛ se ka fɛn f'a kan parce que ne wolowolo kɔrɔkɛ don ne ye Banjugu dɔn quand j'étais stagiaire à Ségou a ye accompagner fɛn minnu na an bɛ u dɔn an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin Dramane Alu Kɔnɛ fana ma a ye baara in se niveau min ma sɔrɔ i y'a fɔ ala k'a ta fanga kun parce que kuma caman c'était une époque où mɔgɔw bɛ k'a dɔn ani kunnafoni di minɛn wɛrɛw nana Dramane ka wagati bɛn n'o ma a wagati tun ka gɛlɛn donc an bɛ tasi bila kɛ ka ɲɛsin a fana ma o la an bɛ don an ka bakuruba kɔnɔna la ni o bɛ tali kɛ min ye bandaw ani transition gɛlɛya minnu bɛ yen bi-bi in na an bɛ don o kɔnɔ an b'a daminɛ ni CNSP ciliko kuma ye Sori Ibrahim Diallo CNSP a ma ɲɛ min kɔ laɲini tun kɛra CEDEAO fɛ u ka CNSP ci nka bandaw tali Faransi o ni CNSP cili ka don ɲɔgɔn na wa CNSP cili ko kuma document kan kalo in tile 18 de b'a kan. Merci Kaba. Comme le dit l'autre, CNSP cili ko kuma c'était non événement. Ni cogo di. Voilà. CEDEAO laɲini dɔ kɛ depuis coup d'état kɛra octobre kalo tile 18 san 2020. Ko ka transition fanga ka d'u ma a ka kɛ civil ye gouvernement ka sigi ɲɛmɔgɔw ka kɛ civil ye CNSP n'o sɔrɔsi minnu ye Ibrahim Boubacar Keïta ka fanga dafiri u ka ci laɲini fɛn fɛn kɛra je pense que CEDEAO fɛ ninnu de tun ma se k'a lawaleya ko k'u bila minnu minɛlen don ministres ni IBK ni premier ministre u bɛɛ bilara laɲini bɛɛ pratiquement à 100% a bɛɛ sera ka kɛ. Je dis un non-événement parce que aujourd'hui, ni ne bɛ taa ka ci n bɛ CNSP ka présidence kelen pe de ye fɛn kelen pe de b'a yira ne la ko CNSP bɛ yen les jackpoints là
mobile minnu bɛ don u bɛ fouiller i bɛ mobile dɔw ye kɛlɛkɛminɛn dɔw bɛ rond point Aya Nterke ka yɔrɔ la Amadu Aya Sanogo ka yɔrɔ la donc n'a bɔra olu yɛrɛ la ne pour moi CNSP tun tɛ bilen donc je ne vois pas pourquoi c'est-à-dire mɔgɔw bɛ firi kibaruya in kan quoi je n'ai pas fini je n'ai pas fini parce que n'i ko ko CNSP mɔgɔw de don o mɔgɔw fɛn o fɛn bɛ k'u tun bɛ ɲɛmɔgɔya la bi u bɛɛ bɛ place u la depuis kalo 4 donc CNSP ko kuma c'était non événement Malik non événement do non événement tɛ parce que CNSP tant que n'a jɛkulu bɛ parce que olu de coup d'état kɛ mun ye coup d'état kɛ ni jɛkulu bɛ u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sorry mais jɛkulu bɛ yen u bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na je crois que ka CNSP to yen a kɛ i n'a fɔ wagati min na CNRD o tun bɛ wagati min na i b'a ye k'a fɔ ni président ye fɛn dɔ kɛ olu bɛ wuli fo ka taa se f'u ye premier ministre yɛrɛ minɛ ka taa n'a ye ka diyagoya ka démissionner je crois que CNSP cili nafa b'a la parce que nafa b'a la yɔrɔ jumɛn o b'a jira k'a fɔ sisan mun ye coup d'état kɛ bɛɛ lajɛlen kɛra kelen jamana kɔnɔ k'a fɔ jɛkulu min ye coup d'état kɛ jɛkulu tɛ yen bilen donc bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ Mali ko kɔnɔ wa bibi in na n t'a fɔ k'a fɔ ko badaw pouvoir t'a bolo mais CND cili b'a jira k'a fɔ ko pouvoir b'ale bolo sa ka exercer parce que tɔn tɛ yen tɔn min bɛ yen k'a fɔ ko b'a jira k'a fɔ k'ole nana n'ale o tɔn cira ka ban donc CNSP cili nafa b'a la parce que bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ ye sisan mɔgɔ si tɛ se k'a fɔ ko min yɛrɛ bila nin groupe kɔnɔ walima ko dɔ kɛra an bɛ ɲɔgɔn regrouper ŋo to no groupe kelen kɔnɔ ka kuma fo n'a kɛra maa wɛrɛ donc je crois que nafa b'a la parce que n'an tun ma ci fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ toujours a bɛ kɛ i n'a fɔ CNRD tun bɛ cogo min na u bɛ kɔfɛ u bɛ ka lajɛli kɛ ni fɛn dɔ bɛ n'o ma diya u ye u bɛ se ka ɲɔ fara ɲɔgɔn kan ka se ka ko dɔ kɛ Mahamadou est ce que CNSP mɔgɔ caman ye o de fɔ minnu dɔnnen ni CNSP olu bɛ ministériya jɔyɔrɔ ni vice présidence la ani président CNT président la est ce que nafa tun b'a cili la ah si ne tɛ se ka contraire fɔ sur le même plateau il y a une semaine n y'o de f'i ye n ko CNSP ka ci ka bɔ yen donc hɔrɔnya la mais a tun bɛ ka mun kɛ CNSP bɛ se ka mun kɛ non kisa an bɛ Mali de kɔnɔ c'était une organisation mun sigira juste après le coup d'état le 19 août u sigira mun kama parce que coup d'état kɛra an ka ko dɔw sigi sen kan à partir du moment où on a eu tous les organes de la transition présidence gouvernement CNT mais CNT n'avait plus aucune légitimité. CNT de tuer Mouna. CNSP, pardon. CNSP. À partir du moment où à Forako, ni organe Bessigra, CNSP Gachi, ça c'était depuis le 2 décembre. Il a fallu que on doit manganchi, c'est là où la session extraordinaire qui la semaine passée à Abuja, Luka Afo Gachi, bon, d'autres médias également, pour que Gachi, et ce qui m'étonne, les dates le 18 août. Et ça coïncide avec la visite d'Mbandao à Paris. Bon, 18 janvier, hasard du calendrier. Mais moi, on te donne des détails pour reconnaître en la ligne à Atira maintenant, c'est bien. Je ne vais pas répondre à Sori, il dit que c'est un non-événement. Ça, c'est son avis. Moi, j'estime que c'était important parce qu'il y a un CNR derrière, il y a. Ne soyez pas nostalgique du passé, là, mon frère. Avançons. Influencer Kanake, non. C'est une très bonne chose. Alors, ABC. Ben non, je pense que Nini Malik ni Mahamadou Kano on n'est pas sur la même longueur d'onde. Je pense que CNSP tira. Nafa tala quoi. Parce que dans la forme oui, à tira. Mais dans le fond, CNSP nana domi le jour où il y a coup d'état où il y a fin B de changer. La nomination moun manganga ke ou t'a reçu dans sous la fin B de fait. Là où on va même Bandao et CNSP. Bandao et CNSP là. Peut-être à Ouakalama, peut-être à Ouatsongo Fodé. Donc je crois qu'aujourd'hui, Mimbekake, CNSP Moube fan bénéfice. N'a fora Katira, mais c'est une décision antidatée. N'est-ce pas que décision Bobby, mais je mets le 10 sur ça. Ou y'aurait parce que Yanni Banda Beta français, ou Bano Akuma, Ayafo Chokomis, ni c'est des awo de Nana Anjago pour Kakachi. Depuis que CNT Sigra, ou lui le Kangani Koke, parce que c'est dans la charte. Mais au moins que vous êtes en train de tourner en rond. Assimi aujourd'hui, Abe Yano, Yafo Chokomis, Assimi a le pouvoir. Hanni CNSP tira, le CNSP est toujours là. Wa ebe comme il faut, ça n'a pas été mis que chez Komodibola, à la Kankisi. On y en a besoin de décision. Mais est-ce que CNSP a coupé qu'on oublie déjà que CNSP tira officiellement? Ne pas au défaut, Hal ça n'a pas été chez Komodibo Boy. Mais on l'a fait soit ministre de la Défense de Taramoko, soit vice-président de Taramoko, mais à travers CNSP qu'on Taramoko. Exactement, mais à l'ORT, mais on sait que le militaire a forcé à démissionner à l'époque. Mais on va sur le Djongo de tout maintenant. On va sur le Djongo de tout un président. Mais on a dit que c'est NRD.
Non, ouais, mais c'est CND non en tant que tel parce que ni fanga dira amachiu anamachi mais pour mo corridor c'est pas la structure mo corridor CNSP mo chamane bala en tiega dado il y a des civils il y a des militaires là-dedans mais amana ke choko groupe imbe non parce que ala kan kisi il faut pas que devant là on va voir demain tu vas dire le contraire. Merci Kaba, on m'a fait très rapidement, on m'a fait comme infra Folinka. Mais c'est un non-événement parce que Nico CNSP Morodidou. Aujourd'hui, depuis le gouvernement Kassigi, avec Kalodou là, ni vice-président à CNSP dou. Ministre de la sécurité intérieure de la protection civile CNSP dou. Ministre de l'administration territoriale CNSP dou. Ministre de la réconciliation CNSP dou. Les postes de la défense sécurité d'État. Sécurité d'État. Donc, franchement, c'est un témoin, Malik Diaw, colonel. Président. Kaba. Depuis Wagati ni gouvernement sira phobie ni mo no be ni mo yala ka ci li na fa du même bala c'est parce que CNSP kono posu do be mo do be olula olu be fanga la kaba ouais le problème mais CNSP inde ka boy CNSP du ni ko CNSP iko mo de CNSP o mo be gouvernement kono ou be fambe ou be institution ni mo yala mais CNSP matin blessa Malik donc c'est-à-dire qu'il y a une polémique c'est pas important ça y est tabe fo ibidade après sur ma famille na fa ba chilla ro mais mo de bakai mo de be CNSP kono o de ato mais pourquoi avec foko jekulu chira jekulu chikuye mi bela jelen dispersera ni ame ko fa be foko jamakulu frale ni ba fo bi ça de ni u franyonga u ba don ka fo ou bien ni on daga yoroi misala sa armée kono aka foko armée tey mais armée moko jolbe no na fra armée te bebi rey kila fo bajurunta bebi rey donc o ko sango na fa bala parce que na fa bala rojme jekul dot me mumbe ke sobe ka u belajele fra nyonka yorodola na fo e Afrika kuma kono sa ka fo ni kotu la ou ni fait notre grand nous e fami ou se ka fra nyonka autour de ça CNSP mi anu ba fo ma ko conseil national pour le salut du peuple là comité national pour le salut du peuple ça dit ka fra nyonka o jekul kono bibi na jekul te no muba ira ka fo ko asimi ni Modibo Kone walma Sadio Camara kube nyongo soro groupe de la au groupe te bibi na be nyongo soro djuma kono Mali de bibi na be nyongo soro djuma kono wi so asuye bibi na be nyongo soro djuma kono gouvernement kono na boru la fin orete au gouvernement kono ebita so maworo fene bo kono na ale be ga sécurité d'État info mena le CNSP mamru tse ko franyo mais o tse ko franyo ko le CNSP me fe ka mu réforme to li aya fo ka fo sécurité d'État info sécurité d'État be jamana do kono abe sécurité d'État une fois qu'il a été appelé na fo mo mais asimi fle bibi na ni président élu démocratiquement au koroba ira ka be to toujours abi jinga ta karane la donc on me fait comme fort ou bien ni président bora président aka président na o koroba ira président bora président na bi président croix non non oui parce qu'elle tu es directeur aussi ibeka tebi mais ibeka directeur chama ski bibi na obuka continuer ka directeur ake ibeka mo chama do sur la ibeka mo chama nomi possible lo te boss buka possible toujours mais uma bon là donc korka ira ka fo ke ibeka be toujours donc sur ka fo mia ka fo ni mu tira wo tira ka bo jekul dot me mu ke so be ko so donc o jekul tira ka bo déjà ou bela jelembe bibi na obuka possible occuper possible mais mu ka se ka Mali kala bara au poste qu'on a sinon ka fo ko CNSP ko kraso be non non ou bien fait au korba CNSP be toujours ne bolo ka fo hotel parce que CNSP tira o to jekul drone ne mumbe ke so be ko soro nyongo la kala fo mam ka du kono du do meni du tira bebi rey Mamarkan. Moi je crois que on peut pas vouloir le beurre et l'argent du beurre. Vraiment soyons concrets quoi. On sait qu'à Foko n'a pas été fait non. Il me rejoint. Sur le sabalissa. Ce débat perturbé, je crois que c'est pas bon. Je crois que tu sais qu'à Foko n'a pas été fait non. Au fin que l'enga tui. Mais n'a pas là. Ça déjà c'est illégal. C'est une organisation illégale. À partir du moment Malik l'a dit, je le rejoins. Totale convergence de vue. À partir du moment où Beduna organe de transition qu'on a là. N'a pas même CNSP là. Donc n'a pas la souris. Akati. Ou va intérêt de bino. Ça n'a pas de sens. Ni n'a pas la Akati. Et pourquoi ça a pris autant de temps? Vraiment, moi je crois que ce débat n'a même pas sa raison d'être aujourd'hui parce que priorité aurait bien la liberté diversion quand on perdu des manœuvres dilatoires mais c'est quand on perdu nous regardons là sur nous quand on fait depuis salon la Chine bide abunoke ni na fatala akati atira urenyana et dire que c'est pas un non événement moi je suis pas du tout d'accord il fallait qu'on attire et moi je crois que ni pression pour marquer à côté Issa j'ai dit juste une chose depuis nous sur la Chine nous nana fangala ou ma fouille que comme une pression c'est d'ailleurs des boussanta qui jo mais sorti de quoi non Morgan sorti c'était militaire sorti c'était civil sorti qui a décision de civil technique d'accord voilà tu as terminé faut qu'il faut d'accord voilà
Sorachou, je crois que on a récupération de là. À cause Sorachou, on a dans une certaine manipulation pour dire aux gens, nous avons parachevé une lutte. C'est une manipulation de l'opinion parce que pendant des mois, c'est des gens qui se sont sacrifiés à un moment donné de l'histoire de ces pays. On a qui les détourné, comme opinion manipulée, comme un discours. Et maintenant, on va rendre le pouvoir aux civils. Des réalités. Mali, je crois que Sorachou Maboga manifestation, ce sont les civils, c'est la société civile, c'est les hommes politiques, c'est l'ensemble des Maliens ou de Borawati de la Kouibeka Fangan Main. Kaka Bingaboui, au Kélé Nikera, nous n'avons pas parachevé, des mauvais paracheveurs, donc c'est un côté quelqu'un. Sorry, il va famille Jamana de Kono. C'est vrai que côté Kaka Tchougala, mais la réalité, Malik l'a dit, nous sommes dans une réplique, ni CNSP tira, nous donnons organe n'a pas là et ne dit pas que c'est pas un non-événement, c'est très important pour nous. Le décret là, décret n'a antidaté, décret depuis le, c'est pour ça que Bandako Kumana Kab n'a rendu public. C'est pour cela que Nia Djatemina Kalaye, décret est futur décret. Peut-être qu'à ça futur mieux parce que Banda Outara a coïncidé donc à ce qu'a fait, c'est pour cela que me fait couronne fort. En même temps, décret Chama tu me Moutara m'a publié journal officiel là, tel que la nomination du cabinet du président, de l'ex-président Ibrahim Bouarketa. Décret Chama tu me m'a publié. À décret Chama tu me boulot m'a publié. Même si qu'a fait ni fitiqué parce que quelque part Banda Outara a déplacé Kataro là donc. C'est là où tu es Kenta Kadaoune, Kafukufu Kanti. Donc, Kaseka Kelfen, Skumadaïmou, Kaseka Skumaira Kaira Makorona, Kafuku Sera Kaubef Kafemke. Oui, non, je ne suis pas d'accord avec Malik. Cette décision du CNSP, la dissolution là, c'est pas comme les autres. Le cabinet du président, moi j'en avais parlé il y a plus de 20 jours. Il y en avait beau. Ça, c'était clair. Maintenant, à titre de ta France, Kassoro fait ma beau. Un futur de que ça, tu sais depuis le 18. Mais regarde la coïncidence. Le même jour, la RFI a fait une émission, c'est ça. C'est ce jour que ça sort. Et c'est ce jour que Bandao doit aller en France. Moi, j'ai eu des gens qui c'est clair. Parce que ça fait partie des principes régaliens. Même quand tu vois France 24, où il y a des titres, co-dissolution du CNSP et Emmanuel Macron reçoit Bandao. Où est les rapports? En réalité, c'est comme ça qu'ils ont titré. Donc, il n'y a pas de CNSP à cause de ces informations. Moi, je te dis que Bandao fait partie du CNSP. CNSP de moment qui n'est pas avec eux. Ça, c'est clair, ça. Si j'ai flané à Doko Kingono, Migné, Tonchi Wulika, au Fenanye Kafoko, accord, ni accord Takajetem, Neko, et transition, mon gobe fait accord en la Walea, ABC, et débat Chamankani, Ninkoinka. Mon débat ira, Kafoko, transition, mon gobe fait accord la Walea. Parce que les gens ne comprennent pas pourquoi accord Kopman Nanatouni au devant de la scène. Bon, accord Kopman parce qu'il y a un comme Fossi Sambanda ou Tara France, dans le même timing, il y a un groupe de militaires de ministres, Moununtara Kidal. Bon, Wagé, à Madame Nebu, Wagé a commencé déjà à appliquer l'accord. Ah oui, parce que à Forako dans mais accord signera appliquer le Camon. Ah oui, mais Denis qui a Forako dialogue national inclusif. Dialogue national. Ou ka Fendo et relecture. Ne peut pas faire ngo participer à là. Ou de Kanga Bobio. Les CNS même ou Nana Kumami, ils ont dit qu'ils vont appliquer les résolutions du dialogue. Bon, c'est pourquoi CNSP peut fragiliser. Net au boy, CNSP bien. Parce que nous tous demain, les belles les cerveaux, les noms sar et awolano. Mon chaman tous demain qui sont en train de voir que Oubega sera blanc. Parce que moi tu sais que Fendo qu'elle depuis des années Aouba Foka Buna ou appliqué. Ibeka FMB des groupes armés, que Wari Douma, que Hôtel Douma, que Domino Douma. Mais au Bela, à ma que la fia soro. Pourquoi on m'a gouvernement là? Parce que Oubaro Fendo be ou Tselake. Donc le fait même que Mali et Nyon soro, Kouban accord là à un moment donné là, ça fait que Ibeka fait que Djemanaou Beka demain, France Beka demain, Nations Unies Beka demain, mais accord Tekata. Les groupes armés ou maçon que le gouvernement a proposé ou maçon. Donc aujourd'hui, si tu vois que tout est facile ou dans le gouvernement là, la France est toujours derrière ça. À fois que Macron et Bandao. Donc il fait de nous Moussa Agou Dongoué parce que l'accord n'a appliqué. C'est clair. Tu penses que les groupes armés vont rentrer dans ça? Nous que intérêt te fait na ou te doit là. Amata Kidal, qu'est-ce qu'il est parti dire? Attends Kidal ko fait barafin fait mimina que ça c'est l'accord.
c'est l'accord qui dit que ni baraba ke Tombouctou akadi Tombouctou kauma ni baraba ke Kidal akadi entreprise Kidal. Ça c'est l'accord. C'est comme mais pourquoi tu t'as d'amener Tombouctou, pourquoi tu t'as d'amener Tawdini, pourquoi tu t'as d'amener Yorowere. Donc je pense que Wagé surtout, parce que le problème c'est Wagé qui est ministre de la réconciliation. C'est lui qui est en train de prendre des aspects. Nama Sabali va retrouver les gens devant lui. Mamadou Kane, Mouna et accord Gopma va rester devant la scène. Ah mais comme je le dis, à mes périodes qu'on a là, au lieu d'aller à l'essentiel, on préfère faire du dilatoire car temps perdu dans d'autres aspects qui n'intéressent pas du tout la population. Je crois que je rejoins ABC, il dit que Denis a fait dialogue national inclusif, recommandation que clairement il faut la relecture, la révision de l'accord. Oui, Malidouni, face au diamant de Yofo, c'est important, c'est nécessaire. Parce que l'accord Tagaladje, ça remet en cause l'unicité de ces pays-là. Ça remet en cause notre vivre ensemble. Parce que, en la carte là, il s'est bibina. Mali carte là, Mali carte là, est-ce que Chiaba là? Est-ce que Dineba là? Donc, on a des diversités ethniques et culturelles. Tout ça, c'est des aspects négatifs. La police territoriale dont il parle aujourd'hui, c'est dans l'accord. La police territoriale, ça donne tout le pouvoir aux régions du Nord, comme si moi je suis de la région de Caille, comme on te mal fait, c'est qu'à ce cas où mal fait, les assemblées régionales qui seront, dont les membres seront élus à suffrage universel, ou l'Oufana, doté du plein pouvoir et détaché de Bamako complètement, et on a imposé Takata Doulouma, pour ces là, ils n'ont pas de compte à rendre à l'État central. Donc, oui, Mali Tchileni. C'est pour toutes ces raisons que, parce que Wagé, il a dit, on a mise en œuvre, mise en œuvre forêt, parce qu'on a compris que. Mise en œuvre intégrale. Intégrale, voilà, justement. Et très rapidement, avec un calendrier. Donc, le problème maintenant, c'est quoi? N'entrant ni schéma, Djamana de Tirab. Moi, à plusieurs reprises, quand j'étais à l'étranger, moi, j'ai fait le Nord Mali. J'ai dit, Nord Mali, c'est un pays, mais question posée, Djamana de Douan, ou bien Mounedo. Donc, ils ont préparé les gens. Les petits dits là est important. Justement, oui, dit voilà, parce que comme le Sud-Soudan aujourd'hui, Nord Mali, beau faut esprit préparé pour qu'un jour, Mali n'y aura rien. Qu'on fait enfant fait. Mais officiel d'Oben Nord Mali, il y a même des grands intellectuels qui parlent de Nord Mali. J'étais à Ouagadougou, j'étais avec un universitaire burkinabé qui a dit Nord Mali. Je crois que ceux qui étaient dans la salle, on a fait au moins 20 minutes. Je l'ai dit clairement pourquoi on ne dit pas Nord Mali. Parce qu'avec un Djamana dénigré, est-ce qu'au Burkina, il y a une partie qu'on dit Nord Burkina? Ati. Donc, le nord du Mali. Le nord du Mali, clair, le nord du Mali. Parce que ni projet Issa, Ari du Korofem Mina Bo, Korofem enfant fait. On tate Tougouni, na Borat, na Kauntae, ce sera à la disposition des responsables, des nouvelles autorités du gouvernement du nord du Mali. Donc pour montrer que Chiado be Oluga Osani Chiado, comment yoro, non mise en œuvre à part avec Galea, parce que moi je crois qu'Ahmed Djamana Kono empêcher la clé, doit faire un Luga courageux qu'à dénoncer. À quand à dénoncer sous Ibeka on a vu pourquoi ça n'a pas été mis en œuvre, ABC l'a dit, mais pourquoi aujourd'hui maintenant et tout de suite? Malik, je crois que Kaba ni Kawako parce que depuis nous avons déclaration fort que Domna ou Yaïra Kafokou n'a fait chamake ABC a fort et Kani a fort depuis nous avons plus de paroles fort Yaïra Kafoko accord pour la paix ou YC ko mise en œuvre que en même temps que la communauté internationale de Barak et Nyongolo. Moi je pense que nous avons Barak et Chouamina. Je ne vais pas rentrer dans le détail ce que mes confrères ont dit tout à l'heure, mais quand tout cas nous avons Baram que nous avons cloché ou Bejougani Ibekai. Ou Bejougani Ibeka tout dit parce que ni a déterminé Denis est fait nos tracés déjà. Alnia son bema son dialogue national inclusivement. Mais quand même schéma de participer ou Djerani ni fait. Par exemple quand Jean-Yves Le Drian na watim na a prémissé conférence de presse animé on fait. Aïra Kafo avec le groupe armés, la communauté internationale, la position de la France et les groupes l'accord pour la paix et la communauté internationale. Mais prémissé a été très clair. Denis a fort qu'en négociation qu'avec les djihadistes, qu'en négociation avec les Yadé Agali. Mais depuis ces jours jusqu'à maintenant, prémissé a qu'il faut d'abord à commander par rapport à ça. Denis Lawale Ali faut y tégaker. Denis Lawale faut y tégaker. Depuis ces jours, on ne parle plus de ça. En plus, ni a takaladje wage nana a boke ereka bara erebe benefengeli ma ni a takalaye a département ka bara benefengeli ma bibina ou mise en œuvre. En même temps, quand il y a fait c'est très important. Il faut faire que le mfa kuma kono intégral. Al intra kidal wo kile fina.
ou t'as fini la mise en œuvre de l'accord mais il faut intégral mais parce que accord signé ko fla de kera signé ko fla na fait na annexe do de faralaka o annexe kono mo jolbe mu ya kalanga kono ko kuma do ka se ka do mu ba kono. Donc cela veut dire tout simplement nia takala ou kuma o jetemne nous ba fo kuma wa nia jetemne groupe armé kuma sur tous les différents plateaux ba fuyina de la mise en œuvre intégrale de l'accord ça vous si ça ro kan quoi. Donc mo ka so gorol fond je pense que anga bon hukum qu'on a déjà que ni malin sigra déjà wa groupe armé ora tu me denina oui et le ministre actuel de la jeunesse mais kuma chamanke donc Denis Benamou anga ta utasra fait pourquoi obe mo détourner katasra wala fait hal ni asor ka fo mun tu me ka fo kol tu te Denis ra kuma so Denis ma or ko ni rom flene oui anjena na ka ke parce que accord um flena kuma tiara donc al ministre do resor la ibeka ka wati la ka fo ko accord nkera o lire tuma accord yi ka se ka kono kuma do ka se ka do bibi na ni opportunité de maloma ka se ka accord ka kala ka relecture ke déjà que kuma ye yoron tu me o rebeka takaboy accord mise en œuvre ka ke accord tu me mo mu nyonche accord si na mo mu nyonche bibi na iba jate me fenti c'est ma mo do na gouvernement ça veut dire que qu'elle était blé entre c'est ma plateforme gouvernement ça veut dire qu'elle était en tout court le gouvernement malien maintenant bi problème est mouillé ça c'est les terroristes ama fo mun ko djihadistes problème est olé donc on lui était accord kono donc am seka muneke deni ko déjà quoi accord relatif qui fait passer parti do bala olumay akaso ko lu falen ama ko accord be falen mais parti mbala ko lumay ka seka o relecture ke maintenant ka négociation avec les djihadistes pourquoi on met ça à côté. Donc moi je pense que accord ko ina kuma manchan ko kuma charo rojme numu nana comme kan ya photo comme les parachevers là on a kavoko do ka liti parachever là donc ka donc fo do ka liti parachever do de sara o kola do de sara maliko fina to na olu fene ka se ko liti parachever donc o kan ngati ka formia ka fo kunana mun kama o ka prince objectif principal est mouillé o de ka fo jamana tu mets tension sociale tu mets ça de grande sociale tu mets ka se ko kele ka se ka doko la en même temps ka élection organisée jona to na ka fanga la c'est fanga que démocratique to na se ka jamana marato ko ka continuer. Malik, tu as commencé à 35, on est à 41 minutes. Ça veut dire tu n'es pas le modérateur. Non, je vous en prie. Il y a suffisamment de temps. Il y a un modérateur. Je reviens, Kaba. Dieu merci aujourd'hui que ceux-là qui n'étaient pas d'accord avec l'inclusivité de Denis aujourd'hui parlent de Denis. Moi, franchement. Qui n'était pas d'accord? Non, s'il te plaît, sorry. Non, s'il te plaît. Non. Je parle de aujourd'hui, vous parlez de son inclusivité. Non. Donc, ça m'a mis à l'aise. Le temps est le meilleur juge. Je vous en prie. Non, tu rectifies. Nous sommes sur un plateau. Je ne donne pas la parole. Non, tu nous as accusé. Non, on va pas te laisser continuer. On peut pas te laisser continuer. Je vous en prie. Quand je vais terminer, tu auras la parole. Tu as dit que tu auras la parole. Tu auras la parole. Je ne le retire pas. Les téléspectateurs nous suivent. On n'a jamais dit le modérateur. Jamais. Ne donne pas la parole. Jamais. Qu'il me laisse écouter. Tu nous as injecté. 2015 à nos jours. 2015 à nos jours, Kaba. 2015. Non, ne tape pas de mots. Kaba, 2015 à nos jours, ça fait 6 ans. Aucun représentant de l'État malien n'a foué le sol de Kidal. Dieu merci. 2015. Je vous en prie. Boubéi, pardon, je veux parler de la dernière visite de Boubéi. Aujourd'hui, combien de ministres, je vous en prie, je vous en prie, je n'ai pas pris. Il était là-bas. Malik Haketo. 2015 à aujourd'hui, Mali officiel Outara Kidal Gelea Dona Doula. Mali officiel, Ambo est rectifié. En 2015 à aujourd'hui, Gelea Dona Doula. Mais Mali officiel Outara Kidal. Continue. D'accord, Mali officiel Outara Kidal avec une telle équipe. C'est la première fois. Jamais. 6 ans. Boubou est parti avec une grande équipe. Mon frère. Boubou est parti. Combien de ministres? D'accord, donc moi aujourd'hui. La délégation a été composée de plus de 6 ministres. Oui. Aujourd'hui, avec difficulté. Moi je voudrais. C'est que vous devez mentionner. Je n'ai pas fini. Daniel et autres. On va faire Somima. Somima. Okera polémique et journaliste Moutara à Wakati. Tout à fait. Ça, il y a que les gens qui ont continue. Il y a que les gens qui ko alni aso mado tuma son denima mais ni parti na usona Roma. On m'a son denima mais ni parti na usona ma. Korota ko so. Asona ka fila o ça on continue. Non, ma fille, non. Très bien. J'ai 5 minutes. Tu n'as pas 5 minutes. Et c'est tout comme ça. D'accord, mais fait comme il faut le rôle là. 2015 à nos jours, franchement,
mɔgɔ wɔɔrɔ min taara ministre wɔɔrɔ min taara Kidal c'est la première fois san wɔɔrɔ kɔnɔ an ka nin équipe ye Kidal k'a fɔ k'u taara n'u mɔgɔw bɔra k'u applaudir ka drapeau malien k'a ye bɛɛ lajɛlen k'a ye Dieu merci à au colonel Bandao et son équipe gouvernementale je n'ai pas fini ma tila dɛ ni mɔgɔ wɔɔrɔ in u ye Mali kunna wolo Kaba soyons responsables nous sommes avec des hommes responsables qui sont les militaires le problème du Mali c'est quoi aujourd'hui c'est le non-respect de ces engagements qui boulonnent la papier là ita walea o de Mali marabagaw ka gɛlɛya ye an ye syndicats ta yan tous ces syndicats là boulonnent blaraw ka papier là u ka laɲiniw la ka sigi ka fɔ kɛ n'u ye u si ma mais est-ce qu'on y est kelen c'est la même chose l'accord le Mali a signé l'accord Kaba le Mali a signé l'accord je dis bien avec des accords kan ka lawaleya wa mais kan e tɛ ka ne to yen i bɛ ka kuma don da di c'est ce que je n'aime pas kana kuma don ne la sa Kaba n b'a fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ la on est avec des hommes responsables quand tu t'engages tu signes il faut honorer il faut respecter an y'an bolo bila accord la accord tile kelen Mali ma appliqué depuis Ibeka i bolo bila la fo ka taa jigin ka bɔ fanga la a ma se ka kɛ on est avec la communauté internationale qui nous empêche aujourd'hui en ka Kidal an ka Kidal sɔrɔ si on a eu la chance on m'envoie un message pour me dire que Boubé est allé à Kidal avec 8 ministres non mais Kaba c'est que moi je vais vous dire là Tagatogo tɛ kelen sa ka wari sara ka taa o tagaliya Boubou a passé 2 jours avec 6 ministres ce qui est clair et net cette fois-ci nous ka tagali ɲɔgɔn ma kɛ nous tagali ɲɔgɔn ma kɛ donc je n'ai pas fini Malik je n'ai pas fini bon voilà parce que vous me perturbez d'accord donc Kaba moi je le donne la parole parce que franchement parlant sur tes rom kalama il faut que tu te et Théorom Kalama c'est 2 jours moi je n'ai pas fini cette visite était prévue pour 2 jours ou tabi ou Chine ou Kaba a kɛ ala kama tu me laisses parler quoi on est dans une émission sérieuse s'il te plaît on est dans une émission sérieuse soyons sérieux dans tout ce qu'on fait il y a des responsables qui nous suivent moi je prends la parole respectons notre émission les gens nous apprécient non respectons notre émission c'est toi qui nous agresses respectons notre émission injustement s'il vous plaît les gens nous suivent parce qu'on est jeunes. En même fois, ça me dit vraiment. Bon, me fait comme faut Kaba famille, me fait comme faut parce que Tamgata, me fait comme faut pour que Kaseka Bokumana. Et visiter na, c'était prévu Katabi ou be bit les journées que ou be Chine ou be Seki. C'était prévu. Mais où tra visite la Mukara, oro mo chama oro. Mais pourquoi aussi il n'a qu'un journal alnia sur mo demande ko shira Kidal mais pourquoi aussi il n'a journal ka revenir kana Gao pourquoi parce que déjà que visiteur d'abord les flammes comme maseka ke o kele flana fene du mais Gao n'était pas prévu mais Gao dona kono sari Gao tuna ka doa kono Gao ne visiter ngono ou tu d'abord de ka boyan kata Kidal ka chie non le lendemain ka visite au connaît ka soka signer na Bamako mais pourquoi ils sont revenus le même jour kana Gao ka activité do prouver fenga na ka jagwa fenga ka na foka do visite non ka soka signer na Bamako donc au bela yele ma ko ka foku ka sai warsara mubai da ka safne ma warsara en même temps ce n'est pas la première fois du tout équipe Tarabu na équipe Tarabu fait 3 jours si je ne me trompe pas oui Kidal ke ka menaka ke ka tauden ke je pense que angana histoire élément quoi ka foko parce que Karsabe ou bien Karsate non encore beaucoup là en même temps ka foko d'autres me donner contrôle oui al chine a me donner contrôle parce que den n'a pas été inclusif bela jele maseka do kono ngani parti no korta ite fait kono korta ki te son robement n'a appliqué Malika ni tien ibe toi mon donc ni rom fora no accord ka révision ko ali mun tu te den ko la ulko afo ni rom fle no accord révision ko ni ro kay ambe soama ali mun tu te den na ulko ka fo muye ka fo ko jadisu négociation avec les jadis ali na so antuma so denima mais ni rom ben kay donc quand il ka fo ko way qu'ils ont changé de bord bien ou fait no changer ou tara fait no donc je casser en famille quoi Mamadou Hageto sorry sincèrement il est fin de fort min an se ka to ngatem j'ai plus de 10 messages tout de suite au lieu visiter au fond yana visiter mon nombre kachani 6 y déjà ni kechuko de kodo sakaba bon Mamadou Kan je crois que on a peu de temps vraiment parce qu'on a le dernier sujet qu'on doit pour des détails que j'estime pas du tout importants. Ce que je veux dire à Souri juste pour recadrer les choses par rapport au déni. Moi, je crois que nous avons été les premiers à saluer les recommandations du dialogue national inclusif, même si la manière à Ketougo, au manier, mais je crois qu'en paix, on a à conclusion, notamment la révision, la relecture de l'accord d'Alger. Je crois que ça, c'est un point très important.
à signaler. Donc ne rentrons pas les détails, ceux-ci sont responsables, ceux-ci ne sont pas responsables. Allez sur le clé, hier on avait avec Ibeka, qu'est-ce que tu n'as pas dit? Mais je n'ai jamais été avec Ibeka. Je n'ai jamais été avec. Donc vraiment, moi, je n'ai été avec personne. Moi je crois que si vous avez été avec Soumaïla, moi je n'ai pas été avec Ibeka. Ça je le dis. Voilà, donc gratuite quoi, gratuite. Et en même temps, Issa, je précise une chose, un débat, c'est la force des arguments qui amène tes arguments. Oui. Mais j'ai l'impression qu'il est là, il attaque injustement, c'est du faux, les gens, sur un plateau télé. Vraiment un condamnable quoi, c'est pas c'est pour qu'on bosse je pense que Koro Koumana Filla Boubou est parti avec plus de ministres que ces gens et puis Boubou est parti avec plus de ministres. C'est vrai oui Warisara. Voilà, tous, même Ibeka qui est parti faire campagne, oui Warisara. Pour te dire, autre problème, l'élection présidentielle de 2010. Tu as la preuve pour Ibeka, tu as la preuve pour Boubé, tu as la preuve pour Boubou. Toi aussi tu as la preuve pour eux. Malik Sabali. Comment dire parce que n'est pas comment dire. Ngoni Waribebo, ça sort des comptes publics. Et comment on appelle ça là? C'est sur petit trop les gens. Les groupes armés, ou l'ou des élections sécurisées dans le Nord, en 2018 avec Boubé, on leur a donné 800 millions. Pour te dire que dialogue a Damenao, Fendo Seraka Keo, dans l'application de l'accord, mais Fendo B, ou Tissera Keo, c'est ce qu'on a demandé. C'est ça le blocage. Haniko qui fait à Tissera Keo. Bon, en Bayero Mimbi, dialogue national inclusif, les partis qui ont participé, l'Union de Fongo, ou le Kanga Bobi Kakuma. Parce que à Tissera Temeteo, ça ne peut pas marcher. Dialogue de recommandation. Même à l'époque là, parce que Guilherme Nana Soumaïla ni Ibeka de Tio, Ode a dialogue Nana. Maintenant, Soumaïla Ko Kalete Douala, la Kenala, Ko Alete Douala parce que Ibeka ne va pas appliquer. Mais le temps lui a donné raison. Ibeka n'a pas appliqué les recommandations. Et transition vers l'intégration qu'a appliqué. Transition vers l'intégration, quel est l'état? Sorry Ibrahim Diallo. Merci Kaba. Franchement parlant, moi je voudrais demander à mes collègues de me laisser parler. Parle. Je ne perturbe personne. Parle. C'est sous Bandaou. Anya ministre Saba, Kanaka, Tugunoko Maliko Kumala, Akera Bandaou de Kila. Ministre des Affaires étrangères, ministre de la Défense, ministre de la Défense Kuntala. Ministre de la Défense Kunté, délégation nationale. Non, attendez, j'ai dit de Bandaou c'est le clé Kanablabila. Délégation Blébélé, ça va n'a voir Kabo Francis. Affaires étrangères, la défense, la chef d'état-major général des armées, ni Mougo Saban n'a pas voir Malikola. Ni Bella Dele Kouimoui. L'application de l'accord d'Alger. Agnamoulono Blamina, Ko Anga Lawalea. Mais si tu peux être responsable, tu m'as bé Boulono Bla, Djemana, contre Tokola, à appliquer. Mais si ces gens-là appliquent ça aujourd'hui, moi je pense que n'a appliquera Madja Mounubakono, application qu'on a en Sikakma. Pendant combien de temps? Ayan toué, faut te kake, à te appliquer Sikatekakma. Deni apma foko anga Sikakma Dokala. Aka appliquer, y'aura mon au cours de l'application, voilà ce que je voulais dire. Ameta anga derrière sujet mais n'a pas talike. C'est massi bibina débat donc faut sincèrement à sebe jamana ko la kaso que aka ministre kelebe gouvernement kono aka élément flabe CNT kono la kele a donné le CNT c'est massi kono la mambe c'est inter de Mamadou Kane amese ka moureteni c'est massi kele a kono. Bon c'est dommage vraiment à ce niveau là Gelea bon je crois que l'imam Mahmoud Diko c'est dommage ma faut parce que ni Gelea be du kono dutki e be wuli e be dudum frañon ga be kuma ko aklu frañon ga parce que c'est pas bien pour son image aujourd'hui clan flan a créé ce match qu'on faut gata ce nouveau 9 coordinateurs sur 13 lobta ko Kawjim ga boui et il faut que Kawjim y refana na frum so reka bo bololo santé moi je trouve ça répugnant avec Aketo mais c'est les scènes qui me dégoûtent vraiment vraiment moi je crois que l'imam aujourd'hui avec toute son autorité akakuma ni ko ingajo soit Kawjim metu nyamoko ya la soit be boui no anga bon konna la c'est un débat vraiment inutile aujourd'hui jamana de jolé no sino amanga un débat modèle que o se maji konna Kawjim na boui donc kaka boui ça la une pendant presque 5 jours amine kuma drone là que l'imam sorte qui parle c'est lui le chef ça nous begoko imam ni kadui ni imam kadui imam ga boko kuma mba balika kuma aka kuma akan boko a deun vraiment dana mo aka kuma no nyoko che aka fo Kawjim mais vraiment be comme na ni yoro ka ni yoro mai ni ta ni bla ni ne fait corridor aketa mais akana nous tota c'est livré ça fait quelques spectacles il beka fo vraiment c'est dommage quoi Kawjim bora domi ne ma a bora domi kaka blogué from madala ni aburanga bora odune
maaw mana fara ɲɔgɔn kan k'a kɛ tɔnden ye jɛkulu la i bɛ jɛkulu kɔnɔ sariya ɲini k'a dɔn yanni ka ka tɔnden ye o de ye maa ninnu jɛ o moi je n'en veux pas Kawujim il a parfaitement raison Tadjou Sabré de don a da ka jugu a bugɔra don min ka ka doki fara bɛɛ m'a ye Mali kɔnɔ wa a burankɛ bɔra ka kuma wa aujourd'hui ni situation renversera il a parfaitement raison et puis Kaba c'est président des jeunes là qui réclame le départ de Kawujim au poste de porte-parole de la CEMAS. Coordinateur général de la CEMAS. Kaba, ou kata CEMASi taxi nyini, yelema be dun a trop la tour statut règlement et mon défaut. Ne vous blasera au rojon pédale. Je crois que nous aurons un cas c'est c'est pas le président des jeunes, mais le président des différentes sections des communes. On le fera la nyonga kafoko Kawujim ni atakalaje ou ka section hakelam sigelo tan saba walma tan flade tan saba o de sigelo kononton yi tiga bla sebena kafo no lu nyema we kafo a on general Kawujim boran coordinateur la mais wa sharia jumefo sharia sebe jumefo o ka sharia sebe ba yira kafo no article 11 o ba yira kafo ni coordinateur be bo a place la bureau national be ne asoro kafo section be je ka bureau national musigi nga est-ce que bureau national sigira wa c'est tout. Est-ce que le bureau national sigira parce que le bureau B c'est un bureau provisoire. Donc Kawujim est coordinateur provisoire. Et mandaté Kawujim bolo. Manamadi Kawujim bo Kawujim ebe ke coordinateur ka boni dona ka tablan dona o mandaté Kawujim bolo. Provisoire de sigira yani anga congrès ke walma anga assemblée générale ke ka se ka coordinateur si ka se ka bureau. Mais nous faire Kawujim lata ou assemblée de convoquer ou maintenant Kawujim nata c'est très simple ou ye bolo no blast ou ye from ta c'est ben from ta ou ka fem follow la yanu ka lasimana ka fo ko ni débat to ni be se ka président coordinateur dessus ka boino olbe déjà no bureau national olbe be se ka dessus ngane be fe ka yoro mfodron kan yi dado akumana nous fan fla bela jeli ka kuma ni maklin to wa ali ton yire to intitulé la iba semene imam Mamoudou donc et to tsere kuma na ka fo ke ka tondo me nyona walma dude me nyona ka fo ni kona be ke e be se ka tote to la ku tote aye afo ko Kawujim nga fini farla Kawujim nga fini farla o kinte sema si kona yo o tie sekulu wora o de ale ni sema si nyona mais cette fois-ci ça c'est à l'intérieur même de la CEMAS si kona candidat to kuma dona muya to Kawujim na muso bora ko be ko do yirawo c'est communication de pourquoi ka bonne à monsieur ka la présenter donc ne me fait ka mufo mais y a CEMAS la 3 mina CEMAS la 3 mina j'ai vu la même chose avec Sabati 2012 j'ai vu la même chose avec la plateforme des jeunes musulmans et patriotes du Mali qui était dirigée par Doucouré j'ai vu la même chose avec Badiatok parce que imam Diko kera ni bela jele président d'honneur wa kera ni be parrain donc je pense que ça doit pas être la même chose je crois que Morocco a leçon tirée déjà imam Mamoudou Diko ere kan aboka areka parce que areka imagine ben ton bela jelena parce que ni ton fait mettre à la bela jele bela jele sigira na le toko de wali le krana bela jele fena comment de dinfai wa bela jele la bana to be we je crois que alure kan leçon de alema bibina c'est masikana kem misala ale kan ga sikto bela jele nga ni farafale kana yakono tieni kana ku bela jele wule tabal bakelinga ka sira kelen yurula abc takulu ya damadon nambara bala ñogon famuya bali bala a bere bala parce que ni ataka laje ndunga min bora CEMAS la o de be ke Diko ko fembe ke bi o yo folo flana e jume Kawujim ka boni a muso e 600 la fille de Diko a message e jume je veux pas rentrer dans les détails mais voilà quoi a message e jume soit a fait ka yere mo la ko a neni Diko be ñon fait a de muso flé parce que je vois mal sa fille suivre Kawujim si son papa n'est pas là-dedans mais amana ke chogo ya fo chogo mi aujourd'hui là il y a 3 clans munun darala ka foko a Diko ni Kawujim te ñon fait ça c'est le premier groupe flana do darala ka fo Diko ni Kawujim be ñon bol à quoi RFI to il y a des gens qui sont partagés c'est pourquoi fora nous a fo chogo mi il faut que Diko ka boga kuma chogo barado de nous moi je cherche pas qu'on vote pour moi ambe Diko bognade mais on te siranye parce que on devait tien fa akaboga kuma M5 tiraté lui-même il a dit ko allait de échouera parce que allait mo munu faragnon ka na ya mo be jense c'est là que lui-même il a échoué il est en train encore d'échouer parce que Kawujim yara mouvement créé ailleurs to voilà c'est là que lui-même il ne va plus soutenir club de soutien à Isaac c'est un peu compliqué quoi Diko ala kama boka kuma aywa ambe foli anita nedi bamsa sisoko jogolo jo ambe afoka walmado commandant Amadou Nyang ale Frasi Koroye avec Katifukala ambe anafrum sofo Rokia Traoré Amadou Kouyaté aba kabosego ambe afoka walmado commandant Fodé Koné yanfo kati doyen cour lamba fo
ka sako fo doyen biro nyemoko kati amba fo almami sangata Mohamed Karambe Orange Mali amba be fo ka walmado général Mamadou Adama Diallo ga gouverneur korodo ana furumzo ambe ufo awoy Cissé yanfo kitaka fe amba fo ka walmado Moribo Soumare Sanangoroba ka fe amba fo ka walmado Mamadou Dialasuba honorable abe ni wakati la masigi amba fo ka walmado honorable Bafotiki Diallo ambe afo ka walmado Moussaf Koulibaly kolokani ambe afo ka walmado Jimé Diallo abora Franzi kana abe falaja amba fo ka walmado amba obela jelenfo Bintou Napopolo men nege karafe la radio fanfe Ousmane Togo réalisation Daoudandaou régie d'antenne ko groupe renouveau ni 13e arrondissement mo be jouer bi a match teke bashie mi na be dese na ere cheto mekele do bien maorkan ama woga wali mado au kambe jogoku nata ni jamuka kele kele ga sorite ye match ke aro la pumbashi au kambe mbaye